suran duru o de daminɛna ni kulu ye qul ya ayyuhal kafiruna qul huwa allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn. Allahu akbar. Qul kore ko afo qul afo mɔgɔ min bɛ yen ni kuma ka gɛlɛ a ma dɔw bɛ yen n'u ye sura jama ka dɔrɔn u jaabi tigɛ i ye min dɔn a bɛ bɔ i kɔnɔ f'i bɛ yɛrɛ yɛrɛ ma dɔw bɛ yen n'u ye kuma daminɛ fana u da tɛ se ka walawala dɔw bɛ yen n'u kuma fana ka kuma ti mɛn a ti faamu ni kulu duuru min bɛ kɔrɔna kɔnɔ qul ya ayyuhal kafiruna kelen qul huwa allahu ahad fila qul a'udhu bi rabbil falaq saba qul a'udhu bi rabbin nas naani qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun duuru kulu kana caman sɛbɛn dɛ a da kulu dɔrɔn de ma kulu e ko o kulu sɛbɛn ten n'i ye o sɛbɛn cogo la a ayaw daminɛ dɔrɔn sɛbɛn kɔnɔ dɔ bɛ u b'a fɔ ma ko ngɔ min mɔgɔw ka kaba bulu fara k'a ɲaga da la i b'a ni ngɔ ɲaga tobi k'a di mɔgɔ min jaabi tigɛ n'a tɛ se ka kuma jama na mɔgɔ min bɛ yen hali ni kuma bilara ka d'a ma a bɛ ɲagami a bolo mɔgɔ min bɛ yen n'a da bɛ susu dagara dɔw wɛrɛ nɛ nɔrɔlen don se ka kuma walawala n'i y'a da tigilamɔgɔ ma ka a tobi k'a min k'a ko a da bi walawala a b'a hakili to o la mɔgɔ min fana bɛ yen n'a mago bɛ dɔnni na i mago bɛ dɔnni na i bɛ sura ninnu daminɛ sɛbɛn a n'a laban mɛ n'i sera kulu wɛrɛw ma i b'o bɛɛ sɛbɛn sura ninnu daminɛ aya kelen a n'a laban i b'a bɛɛ sɛbɛn siɲɛ kelen kelen wolowolo nɔnɔ mɛ n'i ma wolowolo sɔrɔ i bɛ se ka kɛ di nɔnɔ i b'a ɲagami a na k'a min dali kuma fɛ ka sɔrɔ k'i da dɔnni kɔni i bɛ min sɔrɔ sogow la dɔnni na o ka ca dɛ e yɛrɛ bɛ min sɔrɔ sogow la i sunɔgɔtɔ o ka ca dɛ ala ka barika don o la adamaden siri mana gɛlɛya cogo o cogo o kulu minnu bɛ yen n'i ye kulu ninnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛn siɲɛ saba i b'a bɛɛ sɛbɛn siɲɛ saba dɔgɔ mana gɛlɛya cogo o cogo jeli de b'a ci dɛ kumana dɔgɔ cɛfɛrɛ i b'o ɲini k'o kɛ daga la ka kolo ninnu nasi k'a la an karamɔgɔ k'i ko n'a ye i mana kɛ diɲɛ siri o siri kɔni olu tigɛlen parce que kolo kɔni ni kolo fɔra ka ban farali de nana a fɔ mɔgɔ datugulen t'a fɔ i dayɛlɛn de b'a fɔ de o ye siri tigɛlen de ala ka limaniya d'a ma o sura mun bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko suratul kafiruna kafiru ka sura makiyatun a jiginna ka alakira Muhamadu to Maka sura jiginna ka alakira Muhamadu to Maka dɔw jiginna k'a to Madina dɔw jiginni daminɛna k'a to Maka a taara laban Madina
aya famo o kuma na makiyatun ajigila ka alakira muhammadu to maka wa ayatuha 6 ayatin ale yɛrɛ bi bɛn aya 6 ma kurana suran 100 ni suran 9 o de do a bi bɛn kurana suran 100 ani suran 9 100 ni 9 an bɛ kumana o de kan kumakan minnu b'a kɔnɔ n'o ye mo minnu b'a kɔnɔ taa yan fɛ i sigi nin yɔrɔ la ji seli ka di yan i kɔfilɛ i teliya ka taa o kumakan damadɔ minnu b'a kɔnɔ a bi bɛn kumakan 27 ma harifu min b'a la n'o ye alphabet A B C D E F G o min b'a kɔnɔ suratul kafiruna kɔnɔ a bi bɛn alphabet 9 ani 8 ma alphabet 9 ani 8 sura in jigila cogo di aya shiti korona kono jigi kunde mina sura shiti korona kono jigi kunde muna aya kulu wala fanyana kulu wala dira de parce ko Muhammad ka ala munde do jede do amuso do aka jawa aka surude afine do se vula balawa se nani balawa ala ya kulu wala jigola no korona sura foiti jigi ni kando ti ala ya fam mais ni sura yi mina kafiri masake damado togo dawma awa hakli tola Walid ibn Mughira Walid ibn Mughira ibado ale de kundi ala kira nɔfɛ ni kira ninnu bina ka bɔ misiri la ni kira bɛ taa juma na yɔrɔ ni le bina a bɛ layila da ka i kunbɛ ka don basi tɛ o laharakaw b'a mɛn ko a bɛ layila da la karamɔgɔ kun bɛ kɛnɛ kan walayi Walid ibn Mughira ta n'u kun ye ala kira kunbɛ ten ni kira donna so kɔnɔ cɛw tɛgɛ ci ɲɔgɔn tigɛ ko cogo ni kira gawa ka ye sa k'a suyalen ba don k'a suyalen ba don basi tɛ anw ni y'a bonya a ye fana makankaw ma gɛn wa ma ala nin yɔrɔ ye fadenya da ye k'i faso bila walahi dɔ bɛ se ka fɔ ala ma bɔ tile fɛ walahi su fɛ walahi k'a yi dɔ b'a fɔ cɛ tellement que so kun t'a bolo an taara si kulu de la an kɛ u tɛ ala ta ye o mɔgɔ kelenw de kun bɛ ziiri da ka kule k'ala kira kunbɛn k'a bɛ feere kɛ a taama se o Walid ibn Mughira ta ani Asi ibn Wa'il o ye fila ye basi tɛ i bɛ nin dɔn ɲɔn tɛ an tɛ nin dɔn nin ye kafiri walew de ye minnu bɛ yen ko ala kira ma an ci fɛ min b'i fɛ an t'o fɛ hali i bɛ dumuni yɛrɛ min fɛ an t'o fɛ walayi juguya t'a dɔn Asi ibn Wa'il ani Aswad ibn Abdul Muttalib Konate ani Umayya ibn Khalaf fɛn jugu to walayi ala bɛ yen o kɛ olu de nana fɔ ala kira ye ko Muhammadu k'a kɛra baara ye k'a kɛ baara ye e nan'i ka ala ko kɛ a ko ka ca bon komi i ma sɔn ka ala ko bila anw ye magan kafiri walew de ye i bɛna an bɛ bɛn fɛn dɔ kan an bɛ bɛn mun kan an bɛ ala bato an bɛ jɛ ka e ka ala bato kunɲɔgɔn kelen n'o kunɲɔgɔn dafara an fana bɛ anw ta bato kunɲɔgɔn kelen o ɲɛ man di dɛ Konate a sera o ma ayi dɛ ma s'a ma dɛ a ye to yen siɲɛ kelen
mais an ka ala bato kunɲɔgɔn kelen ka sɔrɔ k'an ka boli bato kunɲɔgɔn kelen u bɛ fɛ k'a ka fɛɛrɛ dɔn fo ko kolo ala kira dala kan kuma tun a dala kan mankan caya fan bɛɛ fɛ o kɛra min kɛ sani kira k'u jaabi ala ye sura in jigi a ye kuma denw fɛ i y'a faamu ala ye sura in jigi bismillahi rahmani rahim bismillahi arrahmani rahim an bɛ sinsin ni alahu ta'ala tɔgɔ barikama ye wallahi Konate Muhammadu a fɔ ya ayyuhal kafiruna aw kafiru la aw kafiru walidu bunu mughirata ni ka jama wallahi asib bunu wa'ilu ni ka jama aswad bunu abdul muttalib aw na ka jama wallahi la a'budu ne Muhammadu ti bato kɛ basi de ni wala wala la dɛ la a'budu la a'budu abana ne Muhammadu ti fɛn bato fɛn jumɛn na ma ta'buduna a bɛna fɔ ne ye ko an ka kunɲɔgɔn kelen kɛ ka boli sɔn ka kunɲɔgɔn kelen kɛ o kuma na ka ala bato o bɛɛ kun ye n'u ye ala kira nɛgɛ n'a ye kunɲɔgɔn kelen kɛ ka ja da la n'a ye kunɲɔgɔn kelen kɛ bolisɔn na ka kunɲɔgɔn kelen kɛ ala bato la wallahi a fila ti yan ni ɲɔgɔn ye ayi dɛ donc sitana fanga bi se u bɛ ka fɛɛrɛ de da la Konate a ser'o ma sa ma dɛ di t'a la n to yen kan ta kɛ wallahi mais olu de farala ɲɔgɔn kan o kuma a ye ni aya jigi ala ko kul Muhammadu a fɔ wallahi a b'a fɔ fana Konate ya ayyuhal kafiruna aw kafiru de asi bunu wailu aswad bunu al-mutalib walidu bunu mughirata aw na ka jama ye la a'budu wa ta'buduna yɔrɔ wala wala a bɛ min bato n'o y'a ka boliw ye n t'a bato a t'a kɛ fiyewu Konate la a'budu ne ti fɛn bato fiyewu ayi ma ta'buduna a bɛ ka min bato a y'a wala wala dɛ Konate wala antum abiduna aw yɛrɛ fana tɛna bato kɛ dɛ ayi dɛ aw fana tɛna fɛn bato wala ma a'budu ne yɛrɛ bɛ ka min bato wallahi kuma banna o banna aw ko bɛ boli sɔn aw b'o boli min sɔn dɛ n t'o sɔn a t'a kɛ ne yɛrɛ fana bɛ ala min bato dɛ aw n'a ka kunnagoya n'a ka kafiriya kosɔn a fana tɛna o bato wallahi Konate wala antum abiduna ma a'budu ne bɛ min bato aw tɛna o bato abada wala ana abidun wala ana ne Muhammadu fana ma kɛ abidun ko ne bɛ bato kɛ ma abattum a ye min bato ka tɛmɛ n t'a kɛ bi n t'a kɛ sini abada Konate o wala wala la dɛ a ma ban pewu wala ana abidu ma abattum a ye min bato ka tɛmɛ ne tɛna a bato yɛrɛ a t'a kɛ wala antum abiduna aw yɛrɛ fana tɛna bato kɛ ma a'budu ne bɛ ka min bato wallahi sige a bɛ fɔ ne ma ko nahi wallahi nahi a tɛ yɛlɛma a ti fewu Konate nahi ni hindu ko ma ko nahi i yɛrɛ ɲini dɛ o yɛlɛma man di o yɛlɛma man di dɛ baji o tuma na ne bɛ min bato aw t'o bato wala a bɛ min bato ne fana tɛna o bato wallahi aw yɛrɛ ye min bato ka tɛmɛ ne tɛna o bato a ti sɔn ne yɛrɛ ye min bato ka tɛmɛ aw tɛna o fana bato wallahi lakum dinukum lakum dinukum a ka diinɛ b'aw bolo waliya diin bɛɛ n'i ta k'u ka ne yɛrɛ ka diinɛ bɛ n bolo Konate nin sura in a bɛ gundo caman kɔrɔtɔ dɛ dɔɔnin b'an ye dɛ baji de kuma dɔ i bɛ dɔ f'a kan ni fɛn ɲagamina
a ɲagamunen fɛn sonyɛna ɔhɔ a y'a kuloma da yɔrɔ cɛ ni nkalon walawala aw bɛɛ walawala dɛ wala ana abidun ma abadu wallahi antum abiduna ma abudu wallahi lakum dinukum akan nkalon b'a bolo wallahi wali ka den ne ta bɛ n bolo Konate an ma fara ka bɔ ɲɔgɔn na pewu duba kɔnɔ ta ni fɛn sonyɛna ɔhɔ i b'i ni da a ma nɔgɔn dɛ basi tɛ yen a kuma ka ca f'i bɛ nkalon tigɛ ka da hɔrɔnw na ɔhɔ ka sɔrɔ olu tɛ fiyewu Konate n'i ye a tigi ɲininkali kɛ ni maa ma kuma ɲininkali kɔfɛ i bɛ nin sɛbɛn ɔhɔ ɲininkali kɔfɛ a y'a walawala dɛ ko jɔnni ye fɛn sonyɛ mɔgɔ ma kuma ɲininkali kɛra i bɛ nin sɛbɛn ɔhɔ siɲɛ 3 n'i ye sura in sɛbɛn siɲɛ 3 i b'a ni ɲɔkisɛ ɲagami ɲɔgɔn na wala ka taa yeri sɛw kɔrɔ yɔrɔ funteni bɛ sɛ kɔnɔ a tɛ burugosi yɔrɔ la ayo tɛ yen walahi Konate ni sɛ y'o ɲɔkisɛ sɔgɔ na sura in wurudi siɲɛ 100 dɔrɔn i k'a to ten min ye sonyɛni kɛ a b'a yɛrɛ kɔfɛ a b'a fɔ a seko t'a la Konate